أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله لا يستعان إلا به والحمد لله لا حمد إلا له والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. Foli ani tanni o be kɛrɛnkɛrɛn k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. Ni ka sɔrɔ ka aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan. Ladabu kɛnɛ ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'an ka denbayaw lamɔ bɛ se ka sabati a la i n'a fɔ Ala y'a fɔ an ɲɛna cogo min na. Muhamadul Mustafa ye laɲini kɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na ani an ka malimatu de bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi maa dogolenw tɛ an ka nin kɛnɛ in kɔnɔna na. A maa fɔlɔfɔlɔ ye Madame Kamena Seyida Zeinabu Kɔnɛ. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kɔni baasi t'i la? Alhamdulillah an bɛ la tan Seyida. Masha Allah. Fo ka taa se an ka malimatu ma Madame Tarawele Seyida Mariam Tarawele. Seyida salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah an bɛ foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin an ka ni malibatuba ninnu ma ka sanga n'u ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri ye. Ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ an ka denbayaw lamɔ cogo la cogo min na. O hukumu kɔnɔna na an ka sigida tɛmɛlenw an da kun sera denmisɛnnin yɛrɛ a ka lamɔyɔrɔ. Malimatu ninnu kun y'a yirana k'a fɔ ko denmisɛnnin ka lamɔyɔrɔ bɛ taa fo lamɔyɔrɔ 3 ɲɔgɔnna na n'o ye denbaya yɛrɛ kɔnɔna ye fo ka taa se sigida kɔnɔna na fo ka taa se an ka société kɔnɔna na ani kalanyɔrɔ. An ka sigida tɛmɛlenw an ye caman fɔ denmisɛnnin yɛrɛ ka lamɔ kɔnɔna na dubaya denbaya yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye du kɔnɔna ye. Bi an da bɛna se fɛn min ma o de ye lamɔ ye an ka bɔlɔn kɔnɔnaw na kare kɔnɔnaw na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin yɛrɛ a bɛ lamɔ cogo min na fo ka taa se kalanso kɔnɔna na ni an ka waati ma an ta an tɛgɛ ma. O hukumu kɔnɔna na an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an b'a a ɲɛsin Madame Kamena ma. Seyida Zeinabu a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yirana k'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ lamɔ so kɔnɔna na fo ka taa se société yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye an ka mujtamaw ye bɛɛ jɛ an ka société ye an ka hayatu kare kɔnɔnaw na fo ka taa se denmisɛnninw bɛ taa yɔrɔ minnu na bɔlɔn kɔnɔnaw na balimaw fɛ yen nɔ sigidaw fɛ yen nɔ denmisɛnnin ka lamɔ yɛrɛ bɛ kɛ cogo di o la? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sallim. Seyida an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma an filɛlibagaw n'an lamɛnbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni tanni ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na ka tila k'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ k'i barikada i ka ɲininkali sanuman ninnu na inshallah ni Ala ka jɛ ye. Fɛn min ye denmisɛnnin ka lamɔ ye yɔrɔ sigi tɛmɛnen na i n'a fɔ i ye da sira ma cogoya min na an ye caman fɔ du kɔnɔna kan mara cogoya la yen nɔ sisan mara yɔrɔ dama dama de bɛ denmisɛnnin na a bɛ mara du kɔnɔ ne bɔ kɛra du kɔnɔna fana na fo mɔgɔ ka sɔrɔ minnu bɛ a mara kɛnɛmana fana na o de kan ka kɛ wajibi ye an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma adamadenya la cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ni maa dɔ ye waleya dɔ la min cɛmɛ e surtout denmisɛnnin i si ka kɔrɔ n'a ta ye a ka kan a ɲini fɛ i k'a bilasira k'a bɔ fili la i man k'a to a yɛrɛ ma fiyewu i b'a bɔ fili la i n'a fɔ i b'i ta in yɛrɛ bɔ fili la cogoya min na parce que a man di e ye i den ka waleya dɔ ta ka kɛ kɛnɛmana na ni ɲɛ y'a ye a b'i tɔɔrɔ a b'i degun voilà a bɛ ɲini denmansa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ i kana bila i kunna k'a fɔ ko n ta tɛ nin ye dɛ n'i ye denmisɛnnin fɛn fɛn ye jogo dɔ ka kɛnɛmana na min cɛ man ɲi a wele k'a gɛrɛ i yɛrɛ la i ka kuma fɛ i k'a ladi an ka kira yɛrɛ o de ɲini an fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko ten ko man ara min ko mun kɛra ko n'an dɔ la kelen fɛn kɔnnen dɔ ye dɛ n'an dɔ ye fɛn kɔnnen dɔ ye an ɲɛna ka ban déjà e bɛ kɛnɛma i kana fɔ k'i yɛrɛ bɛ k'a kɛ ko i den tɛ walima i balimaden tɛ dɛ i sigiɲɔgɔn den don walima i y'a ye denmisɛnnin dɔ don ka ban denmisɛnnin dama ka ka bɛɛ lajɛlen na ni ɲɛ dara ko kɔnnen dɔ k'a jogo la dɔrɔn ka kɛ dɔrɔn falyugayyiruhu biyadihi k'i ka fɛɛrɛ kɛ k'i k'a bali n'i bolo ye
n'a sɔrɔ i ka denmisɛnnin ni papali de b'a bɔ a la denmisɛnnin fitinin de don i y'a ka kolankolon dɔ kɛ i y'a minɛ i ye fila yira la n'o de bɛ se k'a bɔ a la Seyida bɛɛ den tɛ bugɔ nin waati in na dɛ bɛɛ den tɛ bugɔ nin waati in na bon Seyida o de ye mara tiɲɛ an bolo bɛɛ den bugɔbaliya o de ye mara tiɲɛ an bolo den de ye nin ye mun na i ye den bugɔ de Seyida o de ye mara tiɲɛ sinon ne y'a bila i kunna ni denmisɛnnin kasibagatɔ bolila ka don sokɔnɔna na a k'a fiɲɛ ko karisa ye n bugɔ a y'a fɔ ɲɛna ko mɔgɔ min y'a bugɔ o tigi si ka kɔrɔ n'a ta ye a bila i kunna dɔrɔn a ye kolankolon dɔ de kɛ o de kama o y'a bugɔ mais ni e bɔra ka taa mankan kɛ a bɛ mara gɛlɛya a bɛ kɛ sababu ye finalement denmisɛnnin yɛrɛ tɔ bɛ halaki ka taa fɛ parce que kɛnɛmana na a bɛ jogo kolon kɛ parce que a b'a fɔ ko ni bugɔra dɔrɔn ba bɛ wuli k'an kɔ kɛlɛ kɛ walima n fa bɛ wuli k'an kɔ kɛlɛ kɛ i ye min fɔ tiɲɛ de don dɛ an ka société kɔnɔna na bi ni degunba de bɛ an ka mara kan nin ye gɛlɛyaba de an bolo n den tɛ bugɔ mun na i ye n den bugɔ n den o de kɛra kojugu ye wa sinon denmisɛnnin filɛ nin ye i ka hakɛ to kuma fɔ cogoya kama a tɛ se k'a sen da dɔ kɔnɔ ka tila k'a bolo da dɔ kɔnɔ o la den ye bɛɛ jɛ de mɔgɔ kelen de bɛ den bange mais den ye bɛɛ lajɛlen jɛ de a bila i kunna ka ban dɔrɔn déjà ni a tɔɲɔgɔnin dɔ ka bugɔli tɛ i n'a fɔ ka ni lagɛlɛya ni ɲɔgɔn na i ka bɔ ka kuma dɔrɔn k'u ladilan dɔrɔn ka hinɛtɔya kumaw f'u ɲɛna k'u tin don ɲɔgɔn na ni o bɔra la fo baliko dɔ de ye den minɛ k'a bugɔ ka ban déjà a dɔn k'a fɔ k'a tigi y'a corriger de n'i y'a ye den kasibagatɔ bɛ kariya Seyida ka don sokɔnɔna na ka taa ɲɛfɔli k'a ba ɲɛna a b'a dɔn ba bɛ cogoya min na a bɛna mankan k'a kɔ kɛlɛ la sinon ni denmisɛnnin b'a dɔn k'a ba b'a dɔn ko a bɛ ka dilan kɛnɛmana na n'a ye ko kolon kɛ fɔlɔ an ka maraw tun bɛ ten de diɲɛ kɔnɔ i b'a ye den kasibagatɔ tun tɛ don sokɔnɔna na parce que a b'a dɔn a ye min kɛ kɛnɛma nin man tɛ n'a taara fɔ ba ɲɛna walima k'a fɔ fa ɲɛna n'o y'a ɲɛdɔn k'a fɔ ko a ye nin waleya in de kɛ o bɛ tila k'a minɛ ka maga ka tuguni dɔ bɛ fara bugɔli kan o la o ɲɛsiranya kama n'a bugɔra kɛnɛma yen nɔ a ɲɛji bɛ da kɛnɛmana yen nɔ a tɛ se n'a ye sokɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka mara dilan an bolo mais ni ko n den tɛ bugɔ o de b'an fɛ yen bi o de ye mara bɛ gɛlɛya denmisɛnnin bɛ kolankolon kɛ baliku ɲɛna a tɛ kuma fɛ parce que mun na ko n'i nana s'a ma sa masaw kana na fɔ ko n y'a bugɔ ɲɛngoya kama wa dɔw dun b'a fɔ ten tɔ de dɛ dɔw b'a fɔ ten tɔ ne den ɲɛngoya de b'i la n den hasidiya de b'i la o de kama i y'a bugɔ i b'a bugɔ mun na a to yen nɔ yala i t'a dɔn n yɛrɛ delila ka bɛn n'o dɔ ye Seyida n yɛrɛ o de fɔ a tigi ɲɛna n ko sabali sa kana kɛlɛ kɛ nin na mɔgɔ min b'a f'i den ma k'a b'i den éduquer k'a bila sira tilennen kan o y'i nin de parce que e tɛ yɔrɔ min na nin y'a yira k'a fɔ ne bɛ yen nɔ ne ta de ye parce que n t'aw ka nin kɛ o man di o kama i tɛna kɛ mais ne e pɛrɛnna kunna sisan nɔ k'a lagosi i y'a lamaloya et puis fana i y'a sira i den ɲɛ wa i den mara gɛlɛya dɛ sabula a bɛ kolankolon dɔ k'a ɲɛna kɛ a t'a bɔ a bolo tuguni mun kama ko n'i nana s'a ma sa a b'a bɛna fɔ ko mun na y'a kɛ o la bugɔli bɛ denmisɛnnin dilan yɔrɔ min na f'an bɛɛ k'an hakili to la kana fɔ ko n den tɛ dɛ a mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ den déjà e ka denya de bɛ s'a tigi ma ka ban a ye kolankolon de kɛ ka ban i bɛ fila yira la n'o de bɛ se k'a dilan kira y'o de ɲini an fɛ o ko n'o tɛ se k'a dilan dun o tuma i bɛ se k'a bali ni fɛn min ye tuma dɔ la i nɛn i b'a ladi k'a kɔrɔfɔ denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ olu bɛ siran bugɔli filɛ nin ye bugɔli bɛ se k'olu jatigɛ k'u papa et puis fana u mago tɛ bugɔli yɛrɛ fana na mais dɔw bɛ yen n'u y'u gɛrɛla k'u ladi ni kumakan nɔgɔman ye k'u ladi ni ladilikan ye dɔrɔn ladilikan yɛrɛ bɛ nafaba de ɲɛ den ye tuma dɔ la ka sogo bugɔli kan Seyida i da sera kuma koloman de la mani ka d'a kan an b'a ye k'a fɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɛnɛ fɔ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin yɛrɛ ma hali kɔrɔfɔli ko kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fali bugɔli bɛ k'a la fo o fɛnɛ yɔrɔ fɛnɛ ka jateminɛ o ma n'a fɔra bugɔli modèle jumɛn de ko don bugɔli yɛrɛ tɛ se bugɔli tɛ den dilan Seyida tuma bɛɛ tɛgɛ bɛ den ka bari a bɛ den kɛ falenikurunin de bugɔli bɛ digi a golo la ni bugɔli digira a golo la ka ban e b'a bugɔ kuma dɔ la i yɛrɛ de bɛ sɛgɛn a t'a dɔn k'ale fiɲɛ wulila o la fɛn bɛɛ tɛ bugɔli ko ye den bɛ bugɔ yɔrɔ min na o yɔrɔ b'a damana de et puis denmisɛnnin bugɔyɔrɔ fana bɛ woloma de min tɛ fiɲɛ bila a ka adamadenya la min b'a farikolo ni gan tɛ ni busanmisɛnnin kɛ k'a sɛngɛla ni chauffe denmisɛnnin fitinin de don a b'a dɔn k'a fɔ k'a ye ko dɔ kɛ k'a ma bɛn mais bugɔyɔrɔ de fo ka woloma den na dɔw tɛ den bugɔyɔrɔ woloma dɔw bɛ bugɔli kɛ ni bolokurun yɛrɛ de ye ne t'o fɛ o yɛrɛ man ka kɛ lamɔ na denmisɛnnin minɛ k'a bugɔ fo k'a kɔkɔ curu ɲɔgɔn kɔnɔ dɔw bɛ nin kɛ den na i ye nin min fɔ nin o bɛ kɛ dɛ o bɛ kɛ mais den yɛrɛ bugɔli tɛ den dilan i ka den gɛrɛla k'a ladi ni kumakan ye i bɛ k'a bugɔ fɛn min na nin kɔlɔlɔ de b'a ni kɔlɔlɔ de b'a la a b'a to a b'a janto a la a bɛ to a hakili kɔnɔna na parce que denmisɛnnin bɛ mɔ de ale ye mɔbaga de bon n'i ye kumakan fɔ a bɛ mɔ n'a y'a kɔnɔ mais e bɛ k'a bugɔ sisan nɔ e ma kun f'a ɲɛna a la e y'i ta kɛ bari a bɛ min dɔn o ye bugɔli ye a t'a dɔn a bɛ ka bugɔ min na bon taalen ɲɛfɛ e tɛ yɔrɔ min na
a bɛ segin k'a kɛ parce que a b'a dɔn ko bugɔba ka taa la yen nɔ n tɛna bugɔ parce que mɔgɔ tɛ yen min bɛna n bugɔ mais n'i y'a ladi ni kumakan in sa kumakan in bɛ to a kunkolo la o tɛ bɔ a kɔnɔ e bɛ yen o tɛ o a bɛ kumakan in minɛ a bɛ baara kɛ ni a ye n tɛ nin kɛ dɛ parce que a fɔra ɲɛna ko n'i ye nin kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni nin kɔlɔlɔ in de ye o la a b'a yɛrɛ kisi ka bɔ o ma o la tuma bɛɛ denmisɛnnin tɛ kɛ bugɔfɛn ye tuma bɛɛ bugɔliko b'u damana dɔw ye ladiliko ye i b'a wele k'a ladi k'a la faamuya a b'o mɛn bon den dɔw fana bɛ olu tɛmɛnen don bugɔli hakɛ kan u tɛmɛnen don ladili fana hakɛ kan parce que olu yɛrɛ bolo olu ɲɔgɔnna tɛ yen i bɛ yɛrɛ bɛ siran ka mago la finalement i kana taa problème sɔrɔ o sigilamɔgɔ sa i se t'olu la tuguni o la i b'olu kɔn de k'a yira u la k'a fɔ kira y'o de fɔ n'u i dusukun ye k'a yira u la k'a fɔ u bɛ ka waleya min kɛ a man ɲi quoi k'a kɔn f'a yɛrɛ k'a ta i ɲɛ kan k'a tigɛ nsoya ka tila tuguni k'i ɲɛkun sisi a kɔrɔ mun kɔsɔn a k'a dɔn k'a fɔ ja ne bɛ ka nin min kɛ a man ɲi dɔw fana bɛ ɲɛkun dɔ sigida fɔlɔ yɛrɛ filɛ nin denmisɛnnin tun bɛ kɔri ni ɲɛkun de fɔlɔ la mais bi ɲɛkun tɛ denmisɛnnin lasɔmi dɛ o kelen kɔni tant que ni baaraw tɛ denmisɛnnin lasɔmi man di bi dɛ ni ɲɛkun ye a tɛ kɔrili si dɔn a tɛ ɲɛmere si dɔn a tɛ damere si dɔn mais c'est est-ce que o ma sɔrɔ lamɔbagaw fɛnɛ na lamɔbagaw de ye nin bɛɛ lajɛlen nana ni nin bɛɛ problème ye o i y'a ye sinon ni denmisɛnnin kun kɔrila fɛn o fɛn na a tɛ segin o ɲɔgɔnna kan tuguni i y'a ye a b'i yɔrɔ ma janya ka bɔ la a bɛ ba ɲɛkun tilenna don a bɛ fa ɲɛkun tilenna kɔriko kelen dɔrɔn a b'i kun suuli a bɛ fɛn min b'a bolo hali n'a bɛna ta a b'a bila ka sɔrɔ kumakan ma kɛ mɔgɔ ma busankan mɛn mɔgɔ ma kumakan mɛn mun kɛra ɲɛkun a y'o de a ye baara kɛ ni o ye o la ko mɔgɔ bɛ dilan ni fɛn dama dama ninnu de i b'a kɔn ni dusukun fana ye tuguni k'a yira la k'a fɔ a bɛ ka min kɛ k'a maɲi k'i k'a dɔn k'o de ye limaniya yɛrɛ lafolen yɛrɛ ye koyi n'an y'a hakili to nin kira k'a di sa in na an ka maraw bɛ ɲɛ an bolo Seyida an kana denmisɛnninw t'u yɛrɛ ma ten ko n ma nin wolo n se t'a la n ta tɛ ni n ta ye nin kɛ n b'a bugɔ fo k'a faga o de ye ko bɛ tiɲɛ ne ta ye nin kɛ e b'a bugɔ fo k'a faga walima ne den tɛ ne den bɛ sɔn ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ Ala a bɛɛ y'i den ye denw ma bɔ denw na Ala ka hakili ɲuman di an ma amina ya rabbi an bɛ Ala deli hali bi Ala ka hakili ɲumanw di an ma ka faamuya ɲumanw d'an ma hali bi o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛna madame Tarawele yɔrɔ Seyida Mariam farankan jumɛn bɛ fana bolo Seyida ka nin kumakan sanuman ninnu na denmisɛnnin yɛrɛ ka lamɔli an ka sociétéw kɔnɔna na ayiwa alhamdulilayi Seyida y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan lamɔ yɛrɛ tiɲɛni denmansaw de don an b'a fɔ ko bidenw man ɲi bi mansaw bi faw ni bi baw de man ɲi n tɛ e fa ni ba y'i lamɔ cogoya min na k'e ladamu cogoya min na ne y'i den ladamu tɛ biden min ye a mana kɛ cogo o cogo ko bidenw man ɲi a bɛɛ ma tiɲɛ o mais tiɲɛni mana caya majorité o de bɛ taa tiɲɛni de ka ca ka tɛmɛ ɲuman kan an bɛ don min na ko bi Seyida ka sababuya kɛ marabagaw yɛrɛ ye n'a fɔ Seyida bɔra ka fɔ cogoya min na ni magara min den na ayi u b'a fɔ i bɛ maga n den na mun na ne de ye n den wolo kabini a kɛra ne den dɔrɔn mara bɛɛ tiɲɛna n tɛ kɛnɛmana na i t'a sɔrɔ denmisɛnnin a tɛ sɔn ka min k'a ka so kɔnɔ u ka so kɔnɔ a tɛ sɔn ka kɛ kɛnɛma hali o kuma ma jɛya fɔlɔ ni fa filan bɛnna walima i ni ba filan bɛnna k'a sɔrɔ hali ni musomanin dɔ jɔlen bɛ ni cɛmisɛnnin don ci dama walima a ekɔliden ɲɔgɔn a ka jɔlen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔrɔn i bɛ maloya de i bɛ boli k'i dogo walima i bɛ yɔrɔ ma janya la k'a fɔ ko nin ye karisa natɔla ye tant que n'a bɛ dɔn ka ban a b'i somɔgɔw dɔn i b'a dɔn n'a y'i ye a bɛna fɔ e bɛ mun na yan wa n'a y'i bugɔ a tɛ ku i la i ka taa lakale so mais bi dun mɔgɔ tɛ se ka maga mɔgɔ den na bɛɛ y'i den kɛ babakomantan ye sisan ni sɔngɔ ka di o turu daselen bɛ bɛɛ ma a maraw ka segin so an ka jɛ ka denw dilan ɲɔgɔn fɛ o de bɛ mara ɲɛ mɔgɔ kelen si tɛ se k'i den dilan e b'i so kɔnɔ i bolo k'i den ɲalen don so kɔnɔ n'a bɔra kɛnɛma a bɛ min kɛ Ala de b'o dɔn mais n'o y'a sɔrɔ kɛnɛmana na e y'a yira k'a fɔ bɛɛ ka kan den na ni den kasira ka bɔ kɛnɛma n'i ko mun de kɛra a karisa de ye ne bugɔ n'i y'a ye a y'i bugɔ i ma ɲuman kɛ n'o tɛ n'i ye ɲuman kɛ a t'i bugɔ n'i y'o fɔ ko kelen ni fila k'a ye a tɛ sɔn ka na dɔwɛrɛ lakale i bilen ko karisa ye ne bugɔ wa minnu fana bɛ yen n'anw bɛ kɛnɛma a mana kɛ cogo o cogo i ɲɔgɔnna dɔ den bɛ bɛn kɛnɛmana la an fana ka na denmisɛnnin minɛ ten k'a sɔrɔ an ma fɛn kɛ k'a bugɔ ten gansan k'a kɛ i n'a fɔ karisa den yɛrɛ de ko man di ye walima ko arangini dɔ bɛ yen n'a masa ni ɲɔgɔn cɛ i y'a den dɔrɔn ka baga ma k'i b'o sara den na ayi an fana ka n'o kɛ sabula o bɛ kɛ sababu ye ka den yɛrɛ don ni gɛlɛya la
i yɛrɛ b'a dɔn i tɛ se ka min k'i taw la ka t'o kɛ walita la masa dɔw fana ka baara y'o ye o fana tɛ bɛn sariya la e tɛ se ka min kɛ i ta la e mana walita ye ten i bɛ taa sɔrɔ hali e tɛ se k'i bolo kɔrɔta i ta fɛ hali ladilikan ɲuman e tɛ se k'o k'i ta la mais ne ye walidenw ye e bɛ wuli olu nɔfɛ busan bɛ ta o ko bari bolokuru dɔw yɛrɛ bɛ yen o bolo mana bɛn ni fɛn o fɛn ye o b'a kɛ ka den bugɔ u yɛrɛ ta bɛ ten waliden bɛ ten o man ka kɛ denmisɛnnin bɛ lamɔ ni kumakan ye ni ladilikan ɲuman ye ka sira ɲuman don a kɔrɔ ni waliden kɛrɛ ma a bɛ ka fɛn kɛ min man ɲi a wele ko karisa naya e bɛ ka nin min kɛ yɔrɔ e ba tɛ ni kalama dɛ e fa tɛ ni kalama dɛ e yɛrɛ b'a dɔn ni masaw bɔra ni kalama a tɛ diya u ye e masaw filɛ bonyaba de b'u kan an ka kinɛ in na yan kana kɛ sababu ye k'i masaw kuma sulu e yɛrɛ b'a dɔn e wuli cogo ka ɲi cogo min na jogo ɲuman b'i la cogo min na i bɛ ka taa sira min ta n tɛ taa sira ɲuman ye dɛ e bɛna kɛ sababu ye k'i masaw dɛmɛ b'o la o man ɲi n'i y'o fɔ denmisɛnnin ye siɲɛ kelen siɲɛ fila e kɔni ɲɛna kɔni a tɛ sɔn ka don kojugu la fiyewu n'a ye hali e kun ye kari kun na n'a sɔrɔ a bɛ ko dɔ la a b'a bila wa a bɛna to ten e n'i ɲɔgɔnna si ɲɛna a t'a kɛ bilen mais k'a sɔrɔ i m'a nɛni i m'a bugɔ i m'a kɛ ni ko gɛlɛn wɛrɛ den bɛ jɛ ka dilan de mɔgɔ kelen si tɛ se ka den dilan kare kɔnɔnaw la an ka ɲɔgɔn denw ladilan ka jogo ɲuman don ɲɔgɔn denw na wa denmisɛnnin minnu bɛ yen fɛnɛ n'aw commencera ka hakili sɔrɔ i k'a dɔn ko mansa bɛɛ ye kelen ye fɔlɔ la i ba filan i fa filan n'i ye doni y'a kun a natɔla i bɛ boli k'a kunbɛn n b'a dɔn n t'a dɔn f'i b'a dɔn ɲininka ko a ka so bɛ fa jumɛn fɛ i bɛ taa ka doni bila mais bi denmisɛnnin n'i yɛrɛ y'ale ta minɛ ka fara i ta kan o ka d'a ye kuma tɛ ko ka doni ta ale ta dɛ a bɛ fɛ k'o de da e kunna e k'o fara i ta kan a ka tila ka tugu i nɔfɛ ka baro bila i la mais k'a fɔ ko n'an ka karisa ka doni minɛ a bolo n'an ka manaforoko minɛ a bolo o si tɛ yen wa nin bɛɛ de ɲɛ bɛ yira denmisɛnnin na b'a fɔ denmisɛnnin ma nin ye masa fila ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'a si ka kɔrɔ ye a b'i sɔrɔ den ye n'i ye minɛn y'a bolo a minɛ ala b'a barika don i la a bɛ dugawu min k'i ye dɛ o bɛ kɛ barika de ye ka don i la denmisɛnnin bɛ lakala nin bɛɛ la debi so kɔnɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛma mais n'o ma fɔ a ye n'a ye min ta ye hali yɛrɛ dɔw yɛrɛ a t'a minɛ dɛ e yɛrɛ k'a wele ko karisa ɲaama dɛ i ka n ka manaforoko in ta i k'a bila n ka so dɛ i bɛ dɔw ye ka surunbaje walayi ni musokɔrɔba ɲɛna ka ci ka ca hali ne tɛ fɛ ka tɛ mɔgɔ da la a ye dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye ci a ye dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ye ci denmisɛnninya fana diya ye ci de sabula o tuma i ka kɛnɛ wa minnu b'i ci fana i yɛrɛ ka hɛrɛ de don wa dɔw la e t'a nafa dɔn bi sini nataw la a nafa bɛ na n'i y'a ye hali denmisɛnnin bɛ mankutu k'a ye karisa den ka ɲi karisa den ka ɲi o b'a sɔrɔ i b'a kɛ mɔgɔ ye kɛ mais n'e t'a k'i mansa yɛrɛ ye hali n'e mansa ko a kɛ e tɛ sɔrɔ o la kuma tɛ ka taa se walita ma o la an ka hakili to denmisɛnninw ka mara la sokɔnɔnaw la kɛnɛmana kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'o min kan an ka janto denmisɛnninw ka mara la sabula anw bɛɛ lajɛlen de ye kelen n'i ko i ye mumuni ala ko ten musa min ka bon n'a se kɔrɔtara a ko mumuni n'a mumuni ɲɔgɔn k'olu de ye kelen ye u bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye wa u bɛ ɲɔgɔn fasani ka bɔ kɔnko la juguman na o la e n'i balima de ye kelen e ye silamɛ ni ye silamɛ ne ye silamɛ den ye i den tɛ sɔn ka min kɛ n'i y'a ye k'o kɛ kɛnɛma a gosi ka bɔ a bolo sira ɲuman yira a la k'a sɔrɔ i m'a kɛ ni juguya ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ dusukun na i bɛ k'a dilan de i bɛ ka kɛ ni ɲani sira de hali ni den m'o dɔn a don a mansaw m'o dɔn a don mais e y'i ta kɛ ala min kama ala b'i sara o la min bɛ fɔ mansaw ye an ka hakili to denmisɛnninw ka mara la kɛnɛmanaw la sokɔnɔnaw la an ka sira ɲuman don an denw kɔrɔ Seyda an bɛ ala deli hali bi faamuyaliko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn diɲɛ bɛ waati min na ni a koɲɛw ma nɔgɔn mara tiɲɛlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ mansaw yɛrɛ mago bɛ dugawu la kuma tɛ denmisɛnninw ma o tuma an bɛ ala de deli ala k'an dɛmɛ mara a bɛ se ka sabati an ka sociétéw kɔnɔna na ni ala ka jɛn ye nin yɔrɔ in na an tɛ ɲinɛ an fa ani an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara an b'a dɔn k'a fɔ a ye san caman kɛlɛ de kɛ nin na n'o ye jugoko kɛlɛ ye
b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ an ka jamanaw kɔnɔna na fɛn o fɛn ɲagamilen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ taa segin jogo n'o ye mara ye an b'a ye k'a fɔ ni jogo in sabatira dɔrɔn ni jogo ɲɛna ka ban fɛn caman bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛnabɔ diɲɛnatigɛ in kɔnɔna na wa lahara fana an bɛ bonyaw ani daraja kɔrɔtalenw sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye an bɛ Ala deli an karamɔgɔ Sidiya ni kɛnɛya Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma an bɛ segin ka na an ka walanda kɔnɔ hali bi Seyida Zeinabu a ye walawalali caman an ye faamuyali caman sɔrɔ denmisɛnnin yɛrɛ ka mara kɛnɛmana na an ye caman faamuya o la o la fɛn min ye kalanso yɛrɛ kɔnɔna ye kalanyɔrɔ fana ka jɔda jumɛn bɛ denmisɛnnin yɛrɛ fana ka mara la ayiwa Seyida alhamdulillah an b'a fɔ kalanyɔrɔ ka jɔdaba de bɛ denmisɛnnin ka mara la parce que ne ye jateminɛ kɛ kalanyɔrɔ yɛrɛ la denmisɛnnin bɛ a ka tile journée tila fila ye de tilan kelen bɛ kɛ kalanyɔrɔ la kelen bɛ kɛ sokɔnɔna na o la kalanyɔrɔ kɔni an b'a fɔ ale jɔdaba de bɛ denmisɛnnin ka lamɔ na kɛrɛnkɛrɛnya la mɛtiriw fo ka taa se kalanyɔrɔtigiw ma kan k'u janto denmisɛnninw na kosɛbɛ an bɛ donni minɛ komi bi k'a daminɛ depuis n'u fini don cogo la ka taa se u kuma cogo ma ka taa se u taama cogo yɛrɛ ma nin bɛɛ jate kan ka minɛ kalanyɔrɔ la kalanyɔrɔ filɛ nin a bɛ n'a fɔ denmisɛnnin fa sabanan de masa sabanan de ye kalanyɔrɔ ye ne fa nana ka ba na kalanyɔrɔ de bɛ na mɛtiri ale ye denmisɛnnin fa dɔ de ye o la fo mɛtiriw ka kɔlɔsili kɛ den jogo la i n'a fɔ fa kan ka kɔlɔsili k'a la cogoya min na i n'a fɔ a ba kan ka kɔlɔsili k'a la cogoya min na a kana to a yɛrɛ ma ten k'a fɔ k'a nana kalanyɔrɔ la a nana kalan min ɲini dɔrɔn n'o de ye min bɛ ne bolo ne kan k'o d'a ma livre kɔnɔ ta k'o d'a ma min bɛ livre kɔnɔ ta la o bɛ d'a ma dɛ ladamu min bɛ yen n'o y'a ka adamadenya taasira tuguni o fana a kan ka kalan o fana na tuguni de dɔw b'a yira k'a fɔ ko n tɛ se ka n ka temps bɛɛ perdre ko karisa tulokun ka gɛlɛn nin bɛɛ ye kalan dɔ de ye kalan de ladamu yɛrɛ ye kalan fɔlɔ de fɔlɔ fo den ka ladamu de ni denmisɛnnin ma ladamu ka ban hali mago bɛ ka dɔnniya min don a kunkolo la a t'o sɔrɔ i b'a daminɛ depuis n'a fini don cogo la n'a bɔra ni fini dɔ ye ka na kalanyɔrɔ la i b'a lasegin a ka taa mansaw fɛ yen i b'a ɲininka fɔlɔ a bɔra ka mansaw to so yen tɛ n'o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don i b'a fɔ a ka segin ka taa i b'a dɔn ko bi den dɔw fana bɛ yen nɔ u bɔtɔ ka taa kalanyɔrɔ la u bɛ fini dɔ k'u yɛrɛ sutura mansaw ɲɛkɔrɔ mais n'u sera sira fɛ dɔrɔn u b'a bɔ ka digi u ka saki kɔnɔna la ka taa n'a ye u bɛ taa n'o fini qualité ye kalanyɔrɔ la ten ka sigi fo mɛtiriw fana ka kɔlɔsili k'o la n'o ko mɛtiriw ka kɔlɔsili k'o la o y'a sɔrɔ mɛtiri min fana bɛ yen nɔ n'ale fana jan b'a fini don cogo la parce que denmisɛnnin ye kɔlɔsili kɛbaga de ye a bɛ ladegeli k'a ka mɛtiri jogo la kuma caman a b'a ɲini kuma bɛɛ ni denmisɛnnin fitininw yɛrɛ ta k'a lajɛ u b'u ka karamɔgɔw ladigi de n'i y'u yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ne bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ min ye dɔrɔn n ka mɛtiri ɲɔgɔnna olu b'o de ye fɔlɔ yan'u si ka se âge dɔ ma yan'u kana fɔ k'u bɛna kunkolo bɛna baara dɔ choisir u yɛrɛ u ni kan baara dɔ choisir u yɛrɛ ye u bɛ jumɛn ye fɔlɔ u ka karamɔgɔ kalanyɔrɔ la kalanyɔrɔ tagamacogo mɛtiri b'o ladigi denmisɛnnin b'o ladigi karamɔgɔ tagamacogo denmisɛnnin b'o ladigi karamɔgɔ kumacogo Seyida denmisɛnnin b'o ladigi ne ka denmisɛnnin dɔ yɛrɛ delila ka n ladigi nin cogo in na n nana b'u kan u bɛ kulonkɛ na tantɔ u bɛ kalan sira kan i n'a fɔ ko dɔ ye karamɔgɔ ye dɔ ye kalanden ye Seyida hali Ala ma taa ne kumacogo n bɛ n bolo kelen bɛ taa ni n bɛ n ka disa kelen bɛ tantɔ denmisɛnnin bɛ ka nin bɛɛ ladigi fɔ an ka malatu bɛ to k'a bolo kɛ tan an ka malatu b'a bolo kɛ tan ka nin bɛɛ ladigi ne nɔfɛ nin don ne yɛrɛ n sigi k'a filɛ melekeni fitinin ne ko alhamdulillah mo sisan kɔni baara bɛ mɛtiriw bolo o la mɛtiri kɔni kan k'i janto a yɛrɛ la kuma bɛɛ parce que kalanden a bɛ ladamu kɛ ka taa ale jogo de ma n'ale kɔni jogo sabatira ka ɲɛ ka ban i b'a ye denmisɛnnin jogo bɛ ɲɛ mais ni mɛtiri kɔni n'ale kɔni ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ fini suturalen don a bɛ fini qualité min don kuma o kuma i b'a ye o de ɲɔgɔnna bɛ ja denmisɛnnin ye o de kama tenni cayalen don kalanyɔrɔ la mais tenni ninnu cayalen don mais est ce que kala modèle fana kɔlɔsilen don wa kuma bɛ yen de modèle de fo de ka jate minɛ k'a kala k'a kɛ fini seerelen dɔ ye f'a tigi ka mɔrɔmɔrɔ kɔnɔna na min y'o ka fini kala k'a kɛ ten a b'a lasegin ka taa bonya ka fɛrɛ walima ka kɛ surumani ye farikolo bɛɛ lajɛlen ka bɔ o fana man ka kɛ o tuma an b'a deli Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma ka faamu ɲuman di an ma wagati y'an tan tɛgɛ ma inshallah alhamdulillah k'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na
Seyda Mariam Tarawele foli belebele aw yɛrɛ ta ye a kɛlen k'a ka baaraw bila ka se ka na ne ni aw ani lagɛlibagaw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka denbayaw lamɔ bɛ se ka sabati an bolo cogo min na alhamdulillah an bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman ani faamuya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma jogo ɲumanw bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na an ka sociétéw kɔnɔna na mɔgɔ sɔrɔ diɲɛ bɛ gɛlɛya min na nin gɛlɛya in bɛ se ka wuli cogo min na o hukumu kɔnɔna na foli belebele ye aw yɛrɛ ta ye an lagɛlibagaw Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ka da waati yɛrɛ n'a cogoya kan waati an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an na masala an ka babu in ka halibi n'o ye den ka lamɔ ye madarasa kɔnɔna na kalansow kɔnɔna na alhamdulillah o la an b'a fɔ aw k'an bɛ sigida wɛrɛ nata shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama